L'Amérique Sénat ye parti fila wasadenkulu ka bɛnkan sariya laɲinini fitinɛ ni maramafɛnw ye kan danatigɛ alamisa don na ni républicain 15 ka kan faralen ye démocratique 50 ta kan. Wulikajɔkɛlaw diminenw farala ɲɔgɔn kan New York alamisa don na ka da l'Amérique Cour suprême ka danatigɛli kan k'a fɔ ko sariya sunba bɛ yamaruya di mɔgɔw ma ka doni maramafɛnjugu baw ye jama cɛla ka u yɛrɛ lakana. Wasabulon ka sɛgɛsɛgɛli kuru san 2021 l'Amérique la wasabulon ka dankaridiw kan ye seereya lamɛn min ye a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ Trump tun ye kiri kotigiso bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kalataw namaraliw kan hakaja a kun b'a dɔn k'a fɔ k'a latɛmɛna jɛlenya la. L'Amérique ye $450 million ɲɔgɔnna labila tuguni Ukraine armée ye ka u dɛmɛ u ni Russie cɛla kɛlɛ la. Nin bɛna l'Amérique ka dɛmɛ kɛ kuruba Ukraine ma bila miliyari 6 ani dɔɔni na Maison Blanche ka laseli la. Secrétaire Anthony Blinken ni Allemagne sɔrɔ kotigiso kotigi ye ɲɔgɔn ye kɛ bi juma la Berlin G7 jamana ɲɛmɔgɔ dɔw tajiw ani dayirimɛ minɛnw sɔngɔw yɛlɛni tɔnsigi ɲɛbila la.